association Tiga pour président en compagnie de Djenyon Kentirige, Baniga Cheptel, secrétaire aux relations extérieures, en préavion à destination à Makankunda, Abidjan, Soli, Abidjan, Sissa, et Amtala Koumekama, Mama Taba, un président d'honneur de Madame Kouri, à Kassan et les Mademino, Madame Bena 2018, à Koumitienne 24, pour un chine, et à la Sonama. On est en Borabi, comme ça, on va folie que je suis là, et Abidjan, Angri, je suis que pour l'hôpital, je suis préféré là. Au danse, au Crambo. Aïwa. Ok. Oui, dans ce cas, pour les vivre, on a un temps Merci. Alhamdulillah, on sera Abidjan. Ok, on sera Abidjan. Ndenge nga pitini Alassane Kabouré, alena nani Cheikh Diallo, logé appartement ni konano. Alhamdulillah, on sera. On est là, tranquille. Et tu veux un palais filmé là? Ouais. Ok. Yana c'est ça Tambabougou là. Anana, voilà. Alassane Kabouré, merci pour l'accueil. Vraiment, on est très content. Ouais, président, Alassane 30 aéroport là, tu es régime sur Nadi. Non, pas de rêve. Quand on est à l'aéroport là, quand on est en Grimandja, quand appartement vraiment, on va faire des choses à la place. Il y a un atelier d'Atchedunga, un Musudunga, on est à cette Tambaboula. Dans ce vraiment, l'accueil a été chaleureux. Merci, dans ce vraiment. Président, encore me trouve d'idée. Ah, on est bien arrivé. Hein? Ouais. Là, on est dans un restaurant où Alassane est en train de nous faire manger là. Ouais. Il y a du poisson tiré au pot, je ne sais pas quoi même. Ouais. Vraiment. Avant qu'on arrive chez maman là, nous on va essayer de bien bouffer là. Mais il y a ce que qui sera du boulot. Par exemple, ça doit doubler ma dia. On double là-bas, on dit on bismillah la yorom na c'est tout. Ah bon. Il y a le mot. Amna Alassane de Tatiga Massa parce que Alassane n'a pas jamais quoi. Ne va finir voilà ce qu'a ciao mari. Connaît le Dominique. OK. Ah, Krila nana, Fleni. Vraiment. Abdoulaye, ko tu ko Alassane. Ouais. Merci. D'abord. Les banadou match. Ah. Les amis sont malades à dit. On va gâcher avec bien. Dans son. On retrouve dans son go. Amina. Ah, voilà, j'ai Amina préparé ça en Kunda. Angirigam. Makati ali kanga jouer. Mama Gairo là. Vraiment. Dans son. Atura mama tanga ko fuma ina nyangara
Maru bulo be dugula jinɛ ɲumanw ye n bɛ donso den n'a ba fo ka soma den n'a ba fo ka jinɛtigi den n'a ba fo ka woyima den n'a ba fo ka mori den n'a ba fo jama jama bɛ nin kɛnɛ in kan yan an yɛrɛ Jurukite n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an kanubagaw fo ka Dimara Toro a n'a ka kalandenbaw fo n bɛ alimɛtɛriw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye baaraw kɛ kɛnɛ in kan o ye baara min kɛ a kɛla Ala ɲɛna ne b'o fo dan tɛ foli min na k'a daminɛ ne yɛrɛ ka baara in na n'o ye Fakana Sidibe n b'a fo k'a waleɲuman dɔn hali bisa ka tila ka n ka marraine fana fo n'o ye Madame Jabi ye Mariam n b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka tila tuguni k'an yɛrɛ furukɛ fo n'o ye Godi n b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka tila ka jigiyabulon cɛ n'a ŋana bɛɛ lajɛlen fo a n'a muso k'o fo k'o waleɲuman dɔn ka alimɛtɛriw bɛɛ fo hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɔla kɔ kan yan n bɛ bɛɛ fo ka ne yɛrɛ kɔrɔkɛ fo Banikɔ Dɛkɔrɔ n b'a fo a ye baara min kɛ nin ma bali ne la ne dɔgɔkɛ ka muso furu la ale de kɛla baara ye Dɛkɔrɔ y'i jɔ ka fɛn fɔ k'a fɔ k'a fɔ k'a fɔ a don bulo de tun bɛ ka nkɔni fɔ bulo yɛrɛ yɛlɛla
sabula fɛn caman bi fɔ a ti kɛ dugu bɛ kɛ yɔrɔ min na cɛkɔrɔ ko dɔgɔ a ye n'aw ka minɛn cɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ yan a don kɔnɔ a ye fɛn min fɔ a y'a bɛɛ kɛ a ye dutɛrɛn wɔɔrɔ kolini di bulo ma ka dutɛrɛn 2 di ne ni n fa ma o nin t'a nafolo la an ɲɛ ma a don kama a ye baara min kɛ a kɛla ala ɲɛna donc n'a ye nin kɛ su in na a y'a kɛ balima kungo de la a y'a kɛ yɛrɛ kungo de la ne ma boli ni nin ye f'a fɔ ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma k'a laban ni a b'i den fo ne yɛrɛ fa n b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka kalandenw b'o fo kɛbaga la dan tɛ foli min na ka jɛɲɔgɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fo i ma ne yɛrɛ faw sigilen ye yan ne b'o fo dan tɛ foli min na cɛkɔrɔba ninnu bɛ taama ne nɔfɛ su ka taama nɔfɛ tile n'u ye ne fa ye ka suko ka dugu kɛ n b'o fo k'o waleɲuman dɔn o bɔlen kɔfɛ n bɛ n yɛrɛ balimamuso fo n'o ye Minta Gido a n'a furujɛ Isu Sidibe sabula n b'a fɔ ko ne ni Minta ta kɛla balimaya ye nin y'a siɲɛ damadɔ ye ninnu bɛ avion ta ka na ne kungo la yan b'o fo hali bisa ala ka ne furu kɔrɔ ala k'an ka bɛn sinsin ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ hali bi ala ka barika don an ka kɛta n'an ka fɔtaw la fɛn min ma jama natɔ sɔrɔ o kana jama segintɔ sɔrɔ an ka bɔla ka san yɛlɛma min kɛ saraka min bɔla ala k'a nafa di an ni bɛɛ lajɛlen ma ala k'a nafa di an ni jamana yɛrɛ ma ala k'a nafa di an n'an balima alisilama bɛɛ lajɛlen ma ne bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ si sara tɛ ne bolo bɛɛ sara bi ala de bolo ne da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma ne bi bɛɛ fo k'an ka donsoba fo fɔ burukina le roi ali konate u b'a fo ka burukina bɛ fo ka kɔrɔbɔkaw fo fɛn fɛn y'a sen bɔ a yɛrɛ kɔrɔ ka na san yɛlɛma na ne bɛ bɛɛ fo san yɛlɛma in an t'a dɔn an bɛ min fɔ quoi jama min jiginna ala kelen de b'a dɔn a kɛla ala ɲɛnɛ walayi an bɛ jama bɛɛ fo ni maa min m'a k'i ka nin lamɛn banikɔ dɛkɔrɔ ko ten a ko ale ye Côte d'Ivoire sigi kɛ ko Ivoirien b'a dɔn mais bi a segira ka taa Mali la ka sigi su in na a fɔra ye ko Fakana Sidibe ye Mama Taba ka san yɛlɛma pare n'o ye den fa ye ko Mama ale n'a jɛra a mɛnna a ma tigɛ a la k'a ye Fakana ani Mama Jansa 1,000,000 ko k'o d'i ma o kɔfɛ a ye Jigiyabulon Jansa 100,000 ko k'o d'i ma o kɔfɛ a ka conseiller bi yan n'o y'a teri ye Madani Ture a y'o fana jansa 100,000 ko k'a d'i ma 2,000,000 ko i k'a lamɛn a ma tila dɛ ko n'i donna Mali la sini a bɛ taa 2,000,000 in d'i ma so n'i donna Mali la sini kɛnɛ a bɛ taa d'i ma n'i donna o kɔfɛ a bɛ taa 2,000,000 in d'i ma ko ale bɛ Yirimajɔ kulu sanfɛ a t'i ye ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la donsow ma dɔgɔyali tɛ mais ala ye nkɔni diya ale ye Madu Sangare k'i ni fɛn ka kan k'i ka fɔli kɛ Mama ka da la ko su ma ban k'i ka fɔli kɛ parce que Mama ni fɔli ka kan Côte d'Ivoire donsow ni fɔli ka kan a somɔgɔw ni fɔli ka kan n'ale kɔni y'a fɔ k'a kɛra ka ban k'e b'o dɔn i dan sɔgɔ ɲi ko tɛmɛli Maru baraji foyi tɛ dɔnkilida la i ka fɛn sɔrɔ a la kɔ mais n'i ma ɲɛ i b'a da i jija i k'a da barikatigiw la hali o don n'olu ma fɛn d'i ma don nataw la olu bɛ se k'i nafa taa den ni baro den kumana tugun Dɛkɔrɔ Dunbiya sɛgɛnbali ɲinɛnbali k'ale bɛ ka kuma min fɛ yen k'a siga b'i la ko ale t'a ɲini k'a di mɔgɔ ma koyi ale b'a ta de kan a ko garan bɛ yen fɛn dɔ tun bɛ e n'ale cɛ mardi n'o ye mobili ko ye a ko k'a bɛ mobili d'i ma mais i nana Abidjan a ko k'a b'a di samedi o ye bɛnna bi ma i ma taa mɛ k'i ye mɔgɔ ci a ko k'a tɛ mɔgɔ ka ci minɛ dɛ ayi ale ko k'i yɛrɛ de ka t'i ka mobili minɛ ko e dun ye animateur min ye i tɛ nkalon na n'i ye min k'i ye i b'o de fɔ bɛɛ b'i da dɔn ko bon n'i bɔra yan i yɛrɛ ka t'i ka mobili minɛ ale Dɛkɔrɔ ko ten k'a jɔlen bɛ a ma tila dɛ ka ne ko animateur tɔw bɛ yan a ko Waramasa a ye mɔgɔw ta o tɔgɔ ma Waramasa
k'a tulo b'i mankan na namara faama k'a fɔra k'e fɛnɛ bɛ yan lora i bɛ yan nɔ grand bɛ yen k'i yɛrɛ bɛ yan muso tv bɛ yan énergie tv bɛ yan k'a y'aw bɛɛ lajɛlen janfa kuma lamɛnɛ minnu tɔgɔ fara 500 ko n'i taara bɛn ko bɛ da i ka mobili kan i k'o minɛ k'o tila olu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ala sago i sago n'o tɛmɛna ka bɔ yen